Balma Anyokma, très urgent. Balma bien samedi 14 mars 2026. Mali ministre de la Justice, Natroko Kasoge, Malion, Abora, Akumanabi. Ako kolye mogo mine ka don kasola malien bega kuma ina mede ko mogo be kasola ko bagama ke mogo shima ko Mali politicien do be ko yolu mine ko don kasola ko parce que ko olu bora ka fo jekan ka fo ko olu ni bina jaraka mogo bulu be nyogon bulu ayere be na kuma kan kalamba be décortiquer malien bi video kadide bi video to de ko 6 barabla ambe Kasoge Jabi Bounyane Karama Kona, a Nanga Janga Nyorla Mefolo. Qui ont été poursuivis en justice, incarcérés. Mais qu'est-ce qu'on a vu? On dit voilà, on a incarcéré des hommes politiques, on a incarcéré des journalistes. Mais à la vérité, ce n'est pas des journalistes qui ont été incarcérés pour avoir fait leur travail. Ce n'est pas des hommes politiques qui ont été incarcérés pour avoir fait de la politique. Mais on a incarcéré des hommes et des femmes qui ont décidé d'utiliser leur couverture politique et leur couverture médiatique pour commettre des infractions à la loi pénale. Voilà. On a pris des hommes et des femmes. Ko olu togo ka tien. Ko lu be ka mogo mine. Ko lu togo be ka tien. Kolu ye mogo mine comme mine politique kala la de kolu te ka mogo si mine politique kala comme mogo ye de sharia soso kolu be kolu mine anga kuma to la me qui ont incité la population à la révolte, qui ont incité les gens à s'allier aux terroristes dans les grands nord, voilà. Des gens qui ont poussé à s'attaquer aux autorités, aux valeurs de la société, donc à troubler l'ordre public. Les gens qui ont été poursuivis pour cela. Peut-être que c'est des hommes politiques, mais quelqu'un qui insulte, quelqu'un qui appelle à la révolte, quelqu'un qui fait l'apologie du terrorisme. Si on l'arrête, on ne doit pas dire qu'on a arrêté un homme politique, on doit dire qu'on a arrêté un délinquant. Voilà. Faut me remettre wara. Ko olu ye mogo ko olu ko Mali politicien do bora ka fo ko olu ko Malion ka ta fara tero kan ko ka asimi kele ko olu yo mogo munu mine o politicien munu mine ko olu ye delinquant di mine video kona mogo mi ye delinquant munu to fana mbe ka kuma o taradi be mananga na munu to tuba ko me quoi a ko de ko politicien munu bora parce que ba do politicien ko ka go malien chamani ou bu profiter ni fait ou ka incompétence nous be ko kebe nous déceler ko bela bo bena ni distraction di ministre de la justice be ga distraction di mais amena à bla place là avec tout le respect anga na me follow. C'est cette manière de percevoir qu'il faut voir. Cela est particulièrement important pour nous. Un homme politique qui vient, qui pousse les gens dans la rue. Un homme politique qui prend la parole, qui dit voilà, je m'allie avec les Jinim. J'approuve tous les actes que les Jinim est en train de poser. Et je pense même que les Jinim doivent prendre Bamako. Est-ce que vous pensez que celui-là, on doit les traiter comme un homme politique? Non. C'est un terroriste. Voilà. Malion ko politicien mun bora parce que u ye mogo munu mine ku don kasola abe kolu jugo de fotan quoi ko politicien mun mine le mbolu bulu ko do bora ka fo ko olu ni Iyada Agali ani Amadou Koufa ani Binajara kolu be bulu be nyogon bulu ko o mogo do mine le mbolu bulu ko mogo mo fo ko e delinquant de ko te politicien yi mogo mbo boada ne segu tungara reto tiki fe mogo be bo ki jo kalebe fara marfatigo kaka Mali kele tiana ne segu tungara o manini mais aw fana no be de kilenyu mais mena ne be na question kele ne poser ne segu tungara te politicien do Mali kono kabe kasola ma fa munu be extérieur la de nkontolu ma de mais ko politicien do de flek kasola aw bulu ko de la ka fo ko kata fara Binajara nunuka a ministry
Bona prévu de mettre qui jabo ora ne kan te politicien no mu yo kuma fofolo anga ka kuma to la me Tel qu'un terroriste. Je pense que c'est cette perception et cette dimension qui est importante à être véhiculée. Sinon, nous n'avons jamais arrêté quelqu'un à cause de ses seules opinions. Les gens ont eu l'occasion de parler, de dire tout ce qu'ils veulent. Mais si cette opinion est exprimée avec les desseins de porter atteinte à l'ordre public, de troubler la quiétude des gens, de menacer la cohésion nationale, de faire l'apologie du terrorisme, nous disons non. Voici tout notre problème avec la communauté internationale qui n'arrive pas à nous comprendre. Sinon, les libertés, elles sont là. Les gens ont la liberté de s'exprimer. Malien utale me fenore no fa utaku soro utaku nyeshi chiena utaku shi chiema koi uwe fenore no fa foru nyana kuko mogo munu me kasola pression de buka ko munu me kasola kuko bla ube ko de jabita parce que utefa ka mogo bla ko tuka programme na asimi mogo mena tefa ka shibla peut-être do salemu bolo kasola antado ma tefa ka mogo bla donc si ça bina fo pression de buka parce que kuma imbo de gira pression de buka donc avec un fort de politicien do minale me ko lu terroriste di on ni mundo oti ki to fo ka jamu fo ne rebe bokko tiki kele parce que ibe ka kuma fo ite ka tien fo anga kuma to la me mais il faut le faire dans le respect des règles, des principes de la loi. Dans toutes les sociétés c'est pareil. La loi et la liberté d'expression se fait dans le cadre des lois et règlements de chaque pays. Aucun pays ne va accepter que sur son territoire, on vienne créer les désordres, qu'on vienne troubler l'ordre public, qu'on fasse l'apologie du terrorisme, aucun État ne l'acceptera. Donc c'est pourquoi au Mali, nous luttons contre ces formes. Ou bien vous voyez un qui sort parce qu'il a une couverture politique, il dit voilà, je vais assassiner la femme du président, je vais assassiner ses enfants, je vais assassiner le président. Voilà, il y a galon teke. Malien a beni al Coran tche galon teke. Eche maloya bana koy. A comme Clément Dambélé de ma ko Clément Dambélé bora. Ka fo kale be président fra. Ka be président a somo fra. Au jugement kera. Malien wallahi a jugement kera fora ko ka Clément bla. Cybercriminalité de jugement ke ko ka Clément bla. Cour d'appel d'afin. Ni ne ordre di. Ni ne ordre di ko ka Clément to kasola. Clément cybercriminel Koulibaly ko mani ne o tiende mais Koulibaly ka mogo ye jugement ke ko ka Clément bla ko Clément kuma kante. Bon afle ka tra ni kuma kan eta ko fo. Adama deni shi korobara ngalon tege mangalo manga boyda ko. Mon te fe ka nyoro fo de mais tiere la horonya bana quoi. Deumbe bulu muso be bulu enyo tchekoroba. Tu es le plus nul ministre de la justice que le Mali n'a jamais eu. Le plus nul. Billahi, c'est la honte. Quand Walidou mena ko don kasola ka dotigi mena ko don kasola ka ngalonka. Clément Dambélé n'était tableau que l'ingénieur. Mais billahi, en bina konodi. Clément Dambélé jugera ko ka bla. Mali on va informer là de. Clément Dambélé ka jugement kera ko ka Clément Dambélé bla. Ni ministre de Borakate bla Assimi Gotabe ebe ka barake Assimi di ko président faneni comme président fa mais président ba ngo vocali muno nere Boraka Clément Dambélé kelala au jugement kera e kanga moloya ka boka kuma info si la honte existe e manga kuma rebo parce que jugement kera ambe ba kala mawo blocage be edela parce que Assimi be instruction di edema e le beta bi moroka ni delengambe bi ede delengai ni terroriste baby et des terroristes. Billahi, tu es la honte de tous les ministres dans l'histoire du Mali. À Bekaf Sani. Mais tu vas répondre un jour. Billahi talahi. Horonya horonga mala galontekela. Ni ay asimi ko blabi parce que nyanga horonya d'État. Nata de magosa. Beka bonya kumbeka mais bet kerila bi. Je n'ai pas encore fini hein. Anga kuma tola me. Ce n'est pas des amusements. Quelqu'un qui va dire de pareilles choses, est-ce que c'est cela la liberté d'expression? Je dis non. Ça c'est faux. Ce n'est pas ça la liberté. C'est un faux vocal. Donc, sur ce plan,
points soient faits afin que nous puissions avoir une lecture partagée de la question des droits de l'homme et de leur gestion. C'est pareil, par exemple, pour certaines personnes qui ont été poursuivies en justice, incarcérées. Mais qu'est-ce qu'on a vu? Malien Beladjale kuma ça. On est communauté internationale de Benyogona sans pression bouka. Voilà, pression bouka si sans quoi. Ou quoi djena ou nya djena bet keroula. Ebe qui justifie beka fait fo beba kalama bengalo. Bon Malien Beladjale kuma ça. D'abord aka kuma la anga kuma ere décortiquer folo. Et il y a des politiciens qui ont fait Mali ko kata fara terroriste ko ka Mali kele aya tigi to fo mumbe kasola de ma fo do politiciens do be Mali ko kan olu ya fo o tiedi mais ko politiciens do minele me aw bolo kasola ko de bora ka fo ko Malion kay na ngata fara ya dagali kan kasoge horonya e kilindi horonti galonteke horombe filime horonti galonteke e kasoge kilindi bora kan galon bado tege comme ka fo Malion ngena ko Malion keme sarna ko biolum dali ko so reme Mali justice o ngalo yi bituguni bora be ka galon teke kan do politicien na horonya be mi bo Mali galon teke law de farame ngo ka Mali jo o jamana ala bi se ka barka do la ala ma dili ka barka do galon vino manim galon teke la président galon teke la ministre de la justice galon teke la la ilaha illallah Mali to do galon Mali to be ni ngada galon bugula bi a bebe galon teke no I am farabila italai ish o kelenge ay Clément do kasola abina konodi ay Musa Mara do kasola Musa Mara ko shukura tuko ko dugu beje Musa Mara tarabo rozu poivron arasbati ani ben le cerveau na a hina de mine akuma ko na décourager ko sukura tuko ko dugu beje o kuma be fo DP aw ma wulu o kuma be fo DP aw ma muso ma wulu aw de be bobi ka Musa Mara mine kan galon tike ko norla ko don kasola aw ñugon terroriste be jien kono wa aw ñugon délinquant be wa abe se ka mo de wuli mo jume wuli ko délinquant ni délinquant ya e fly ni délinquant ya tekele aw de délinquant ni kasoge ni Assimi Goïta aw de Mali délinquant kuntigi aw ka juguni Amadou Koufa aw ka juguni Yada Galiye bi billahi tallahi mono pervu ira Mali on abi et d'abord ay nawdale mbaw yera la ay cybercriminalité aya datugu ni Malien be Assimi fait nous ta fait ka beto aga Malien wole ko Malien fait be Assimi fait ko be kata boulevard la o duguje ko Malien fait be Assimi fait ko kata boulevard la marfa chita la gabaguru flita la foita la ay cybercriminalité fait ka marfa da krefe ko Malien munu be Assimi fait ko kata nyoko sur boulevard la o ko fatu ko Malien munu ta Assimi fait ko be ka bo kata boulevard la boulevard ve farafly ko bayira mo ta fait avec un Malien brutalisé di ay boro do mo kungulu la o mayi bila jaraka mo flene au moins no le mo mene obi bo Malien bi ali bi jadi su ki mine bo ka ko Assimi Goïta ka mo ki mine bi na Assimi nunu mine isara billahi taala jadi sun fa no mine o te maliki la de mais na Assimi nunu mine o be jenatique ko be dai ka billahi taala ora to binia e bi mo be ka bina supporter nete bina fede aw ni bina nbe aw be vagabondi aw vous êtes tous des délinquants et nous Mali ministre de la justice koloma de liga da Mali kono e ko ke sharia blontigi di anga million bisegi chwena aya fo Mali télé là ko million bisegi chwena ko personne n'est intouchable Mali kono aw yo fo John de minena ko million bisegi milliard bisegi jemeski ngo million bisegi Mali milliard bisegi ni ko aya tonga iraola aya patiente bi video mi je ya doni quoi il faut que nga prévu de ira ko nunu yen galonte kala ode anga ndorla je folo. Et dans le cadre de l'animation de la Semaine nationale de lutte contre la corruption, le procureur général de la Cour suprême a accordé une interview à une de nos équipes de reportage. Il ressort de cet entretien que de 2021 à nos jours, une dizaine d'affaires ont été traitées impliquant une quarantaine de personnes, dont 11 anciens ministres. Des affaires qui font ressortir un détournement d'environ 80 milliards de francs CFA. Écoutons cet extrait du procureur général de la Cour suprême au micro de Garibou Pire. Voilà. La dizaine d'affaires depuis 2021
qui nous a occupés concerne dans leur majorité les infractions, n'est-ce pas, relevant de la catégorie de la délinquance économique et financière en termes de faux, d'usage de faux, d'atteinte aux biens publics, de corruption, de blanchiment de capitaux, de favoritisme, de prise illégale d'intérêt et la complicité active et passive de ces infractions. Il y a au moins 80 milliards, n'est-ce pas, de préjudices subis par l'État. Mais c'est au bout du procès qu'on va arriver à des certitudes. Pour le moment, les tendances qui se dégagent, c'est que les affaires que nous avons eu à traiter, n'est-ce pas, touchent environ une hauteur de 80 milliards de francs CFA au préjudice de l'État. Par rapport au nombre de personnes inculpées, il faut compter au moins 40 personnes qui sont inculpées, dont 11 ex-ministres et leurs complices, au nombre de 29. Quel jugement vous portez sur la question de l'efficacité des actions, en tout cas posées par l'État malien, dans le cadre aussi de la lutte contre la corruption? Et à un moment donné, l'histoire a bégayé au Mali. On a été dans des inerties, dans des hésitations. Aujourd'hui, ce n'est plus le cas. Il n'y a pas d'intouchable aujourd'hui au Mali. Il n'a même pas honte qu'il n'y a pas d'intouchable aujourd'hui au Mali. Oui, une fois, il y a 100 fla de mort clé mamine. Un courant très clair, un groupe mounou kumbe courant dama. Ou tara groupe colons à Nigeria. Milliard temps en ifla. Maléon, hali chini au jugement maké. Depuis Kasoge Kara ministre de la Justice, ma jugé Kai Mali Warlasigi. Transition kono. Milliard bichini chouena, transition kele kono. Où il y a des daya fop. Qu'il n'y a pas d'intouchable au Mali. Eh tiens, aïe moko fara quoi. Aïe aïe carrière tiens, machite daoula bli. Bet kara, be choko fe, be adaji toi kunche machela. Tchekoroba shi je, ishi be ka je, mais ibe galon kan. Ibe nambara kan, ibe bingani kan. Aouye bingani kan di. Billahi, ali, ka free kaf sana wiko, ben ala na krache. Wallahi billah. Mo be aramadon tonye, ala ti yafima. Billahi talai. Aou muso klobala ou deon klobala. Ne ba wira djena ka fawoye moko langulundi. Vous êtes des bandits, vous êtes des vagabonds. Aou drondi. Billahi. Aye mali justice kuma choulou. Aou de clé la ninkera. E ba foko politicien be ka moko incité kabo. E fle ministre de la justice yamina. E bi joko ko politicien do be ka moko la muruti. Ka moko la muruti. E moko la muruti de make. Insurrection populaire de make. Asimi kana oula. Asimi coup d'état de kea. Délinquant flabet me coup d'état kelaka. Kirim flabet me coup d'état kelaka. E to lika ministre de la justice bia. E ganga mola moko wole ko délinquant ya. Ni délinquant be bi e ni ga patron de délinquant. E kasoge ni asimi aude Mali délinquant kuntiki re. Oye flanai. Samana fana mu yetuguni. M5 na victime mu kera M5 na ama moko kele juger. M5 moko munu sara. Kasoge desara ko ali shinanta don sorasi jumene marfachi M5 moko la. O moko jumene menana ka don kasola avec kasola yirala ka visement ke ka ban hali shina desele me kuke. Oye kelenge. Flana fana mu yetuguni. Ka fo malien de bela jelengena. Kasonge ani Asimi Goïta. Asimi décret d'état. Ka Sandourou Souman ka kairekun. Ka Mali loi violé. Mali on ka wuli. Ka Mali constitution sigi. Asimi Goïta yo violé. Okuma e kumbe sinoro la odoa. Ne yo horondi. E dogona de halala di. E kanga démissionné di. A ben alachen. Ni président ni keka ne to ne be démissionné. Asimi ne reçoit palela. Ne aye Asimi be galonga. Ne aye katoi. Asimi mane bla ne de Asimi bla. Ne de murutira. Nema foi nous manage foi là ntise ko ngalo noro la ou ne wa kele Mali ko dronde abana silo ou manje warla ou manje foi la mais tien des fois yana tout to tien parce que mo kele war no fe nete mo fe na na mbe no nete mo kele no nete mo kele muso no fe nete mo kele war no fe nete mo kele de no fe parce que on lui chindane ma fondi ne mi fio fembe la parce que no lu fen jari ka dama te dro ni mo ko tebe ne ngere tanga o ma doni quoi donc a fonyena
Assimi Goïta a échoué. Kasoge, tu dois avoir honte de parler, Walai. Assimi Mali constitution, Malien ou la constitution misiki. Assimi au violé et rengena. Qui pas au kuna. Au constitution d'Aïra, article Bwebala, ko présent tissé, ka yelema atira parti politique chi. Mais ayachi aka dekerela. Aye Mali sharia au soso. Ka Abachi nous arrêter ka bo armée là. Normalement ni Abachi nous mena. John de Folokan a communiqué que c'est la justice qui doit communiquer. Mais Outaro di Moware maka auto. Ali Chini, ay justice mo du même boraka foko Abachi nous mbe fekanike. Ne ma yede al na kene takalama. Abisa ka ya kene ken mai. Donc ebe muna amba don ça. Asimbe bude noti de sebenga dik kasoge madora ben aba exécuter. Sara kera simi ko inafo, sara abina fo ni ga wuluni bi ko be to ka kunguloni meru ka koloni fila koro kwa. Atugulime asimi ko tindi. Dignité tara ko bla nyama nyama na. Ka tuwada madenga ngene ka dignité ko. Ka tugu mogo do. Nunu de mogo nia mogo kalano mogo tigera mogo kalano na Mali kono nuna nyona sududu. Mais vous allez tous répondre de vos actes. Les plus nuls, les cadres les plus délinquants, les plus maudits dans l'histoire du Mali, au dedou. Ou mogo sababe non. Ala tiya fauma. Kasoge, ministre Kasoge. Procureur Timbo. Tchekoroba Langolei. Ani procureur Koulibaly. No cybercriminalité. Ala wallahi. Ala ou don tikeraoula. Au brown tikeraoula. Au kanubago tikeraou somogo tikeraoula. Hali wuloni jakouman bafo bet tikeraoula bi. Ni alu koraneche au te horoni. Vous êtes les plus nuls, les plus maudits dans l'histoire du Mali. Au danga jamanachi. Au ka djougouni Amadou Koufaye. Au ka djougouni Yada Galiye. Vous êtes des délinquants, des criminels, des voyous, des malhonnêtes indignes. Aouodi. Quand moi menen galon kan, on t'a choqué le juge. Aya menen, pourquoi t'as jugé? Na yo tchedi, aya ta Abassi nous juger, aka botele là. Tché moi menen, ka Abassi menen ali avocat tabulu. Aoué obe chera du mena. Ka suraso menen ka buko avocat tabulu. Ministre de la Justice. Dieu sera bien qu'a fait au lieu. Vous pouvez faire qu'un ministre de la Justice. Vous êtes des bandes de criminels. Vous allez tous répondre un jour. Non, mais voilà, il faut que soit à la côte de vous allez tous répondre. Vous êtes des voyous. On demande là ce qu'il fait. Vous devez avoir honte même de parler. N'avez pas comme magistrat délinquant de Aoudedou. Des vagabonds. Bête qui est là. Matla Halibi. Angan Name. Corruption et justice ne font bon ménage. On ne peut pas parler de juge corrompu et accepter cela dans un pays. Tout juge qui est corrompu doit être complètement écarté. Quand quelqu'un est en prison dans sa tête, ne vous posez pas de problème. Hein. Vous aurez détruit tous les murs qui l'entourent. Merci. Il est toujours en prison dans sa tête. Voilà. Et c'est le problème qui se pose beaucoup aux magistrats maliens, particulièrement, mais africains en général. On pense qu'on est toujours lié à l'exécutif. Tout ce que le président ordonne, tout ce que le premier ministre ordonne, c'est ce qu'il faut faire. Il y en a qui disent, ah, c'est le ministre qui a dit. Mais le ministre a dit, ce n'est pas la loi qui l'a dit. Ce que vous est imposé, c'est ce que dit la loi. Mais ce que disent les hommes ne vous lie en rien. Sauf si ce qu'on dit est en phase avec la légalité. Et c'est ce qui est important pour les juges. Et là, nous n'avons pas aujourd'hui, malheureusement, dans beaucoup de prétoires. Les magistrats souvent pensent qu'ils sont liés. Et donc, quand ils disent, si je ne le faisais pas, on va me muter. Mais bon Dieu, si on vous mute, vous n'allez pas perdre votre salaire. Là. Acceptez d'être muté. Mais moi, soyez en paix avec votre conscience. Et je crois que c'est ce qui est le point important. Il faut que nous ayons une magistrature réellement debout, avec les gens réellement conscients de leurs responsabilités. Parce que souvent, nous sommes dans des connivences qu'il ne faut pas honorer au corps. Un magistrat qui commet une faute, en général, vous avez toute la corporation qui s'allie derrière lui pour dire « Ah, il faut le couvrir ». Mais on n'a couvri personne. Quelqu'un qui se met hors la loi et hors la loi, on le tape comme un délinquant, comme un vulgaire délinquant, l'excuse l'expression. Comme un vulgaire délinquant, ou délinquant ou des fleurs. Au magistrat, voilà un homme honnête. À Sarabi, Onerbaïb. Tout le monde est fier de lui-même après sa mort. Donc là, on ça. Au salé, on kaburu kono mobe tlen kaou neni. Ka daji toka. Amata da kaburu kono domina. Ana muso tetauda. Ministre Kasoge et procureur Timbo, procureur Adama Koulibaly, on sa domi. Wallahi, alauka gluki, on a teta kaburu kono.
aw wula cogo min dɛ aw tinama de bɛ ta ka taa aw bila kaburu kɔnɔ aw ka mobili baw aw ye vagabondia mun kɛ aw ye fɛn fɛn kɛ aw bɛ taa ka nin bɛɛ to vous allez partir pour rien aw ka image de bɛ na mɔgɔ ɲɛkɔrɔ aw ye tɔɲɛni mun da adamadenw kan aw denw mana ye mɔgɔ b'a fɔ ko karisa fa procureur kolon den mun tun bɛ ka maliyɛnw tɔɲɔ a den de ye nin ye a y'aw denw ka avenir tiɲɛ bilahi bɛɛ tigɛra aw la hali aw denw tɛ se ka u kun kɔrɔta n'aw ye bilen parce que vous êtes des malhonnêtes k'a firi ma firi c'est à dire ɲɛnɛrɛfɛlen dɔ bi quoi ninnu de n'a fɔra bi ko maa kalannen de Mali ci nin na ɲɔgɔnna sugu de don voilà des gens ils n'ont même pas honte aw filanw taara kalan kɛ Amérique Faransi Occident na ka t'u ka jamanaw bila sira ɲumanw kan aw nana kalan kɛ de ka taa aw ka jamana ci fadenw na sema samara pou mor ne tigɛra aw la aw ka kalan kɛra zéro de aw ye kalan kɛ k'aw faso ci wallahi ala tɛ yafa aw ma ne bɔra kuma la donc n bɛ fɛ ka nin yɔrɔ de fɔ et voilà donc k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna a ye taa lajinɛ fagali mun kɛra lajinɛ n ko jugement kɛra lajinɛ mɔgɔ minnu sara manifestation la lajinɛ Mamadu Dunbiya nalen a ye jugement kɛ k'a bɔ télé la bɛɛ y'a ye munna aw tɛ se ka mɔgɔw juger a ye taa docteur Choguel ko kalama i ka juger maliyɛn bɛɛ ka bɔ a kalama n'a ka sɔrɔ a suɲɛni kɛ Assimi Goïta bɛnkɛ y'an ka miliyari 80 suɲɛ a ka fɔ k'alu bɔra k'a ye sɛnɛkɛlaw faga Kita aw m'o tigiw minɛ vous êtes des voyous des criminels Assimi bɛnkɛ ka fɔ k'ale bɔra maliyɛn bɛɛ y'a ye ne y'a ji a bɛ siɲɛ 200 bɔ aw m'o tigiw minɛ Baturu Ɲangi bɛ k'i falen avion ni ɲɔgɔn cɛ a ye taaraw ɲɛɲini o wari bɔra yɔrɔ min aw bɛ se ka kuma e kan ka malo e po kaso kɛ ne tigɛrɛ la e kan ka kuma bi hɔrɔnya kan e ɲɔgɔn hɔrɔn kolon ma da Mali kɔnɔ des vagabonds voyous men bila sinon ka tension bɛ wuli quoi muso tiɲɛnen don wallahi bilahi des malhonnêtes là k'aw bɛ kuma Mali ko kan an ka Koyita ninnu bila sira dɛ aw barika banna de c'est clair ayo kalikan janfa hallo kere ka horon kanyo we horon bulungai horon yuma shite ke janfati sagi kunsi mau kuna chogodi ibe kuma mi foita sabati ye lawru chamante ya lawru bele jirinji hal sebe kila ka fonya foma foka be horon ka anga dube warsheni kan chogodi anga dugu be tagani ni chogodi tugu munun be ni ala ya ce jugwa irana kabin hun ala ka cidin da no ba an kwanka nye soro kasoro ala kun mun an buku barake amitan anti ta roshi amitan yoroshi odi kama an banka banan nyini yoro dola ban na ka koro de kwa wala kuma dolan kuma sanfe an jigina mugo kundalin bana mugo baka kuma sai ka tigana barka kumbanga ko langa ko barka baka jigi e baka beke nyini ni dabali kuma ya firgi tabuli note na kare nyini mi e bi yere nyini na kare dabali mi yere de dabali do yere la parce que yim munke a majalai ala boko de kololo bere pembere kuna no yi jamfai o mandalai kirin yala mamun be ku situ yi ni edu kamara bayi ka jamfa kana suma kuma be bana Assimi tanti yanga miliyari 18 ta k'abe kaisra gla sera maglan ama terrain sɔrɔ ma foyi sɔrɔ non mais c'est pas possible waru akay malien fɛn fɛn bɛ faransi Italie Espagne Angleterre Amérique kanda ka wari ci ɲɔgɔnna bɛ Senweb application télécharger n'a Senweb application télécharger a bɛ ka kɔrɔ promo do urgent 10 € bɛ na o yɛrɛ ta ko fa b'a ka banque information bɛ da o somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ 40 ka na wari ci ma b'a sɔrɔ orange money na sur place o de kun da kan bɛɛ ciao wari a b'a ci dɔrɔmɛ kelen a t'a sara